أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yana mi do kɔrɔ fo kana b'a daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa min bɛ yen ni dan di ala. O kɔfɛ, an b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya an kuntigi kan, n'o ye Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodenko sanu ani maa maa sɔnna ka tugu ala kira ba nɔfɛ ni tiɲɛ zati ye. Ala ka hinɛ a bɛɛ la, ala ka yafa a bɛɛ ma. An bɛna turabuden dɔ di nin waati in na min ka teli kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. N'i y'a kɛ dɔrɔn, i bɛ wari sɔrɔ. O de ye an b'a fɔ turabu ma ko Musa, n'o ye 2 2 2 2. I b'a sɛbɛn 116. Mɛ n'i b'a sɛbɛn, i b'i jija kɛcogoya fila b'a la. I bɛ di kɛ verre kɔnɔ ka ji dɔɔni kɛ di la walasa a bɛ se ka walawala ka bɔ ɲɔgɔn na. I b'a sɛbɛn ni di ye. Ɔ, n'i ma se k'a sɛbɛn ni di ye, n'i y'a sɛbɛn ni dawa ye, i bɛ sɔrɔ ka duwawu da a kan. Garisɛgɛ telima, wari telima, parce que ale wari ye tile 6 de ye. Mɛ i b'a fɔ k'i ka wari sɔrɔ o don, o tuma i bɛ di kɛ ɔ turabuden in sanfɛ. N'i ye di k'a sanfɛ, i bɛ sɔrɔ ka na nɔnɔ kɛ k'a ko. Ne yɛrɛ b'a ko nɔnɔ min kuma caman, o de ye lɛ kanja ye. Mɛ nɔnɔ kɛnɛ dɔrɔn, i b'o de kɛ k'a ko ka bɔ wala la, ka sɔrɔ ka a bɔli minɛ i bolo. O b'a sɔrɔ nɔnɔ kɛnɛ kɛmɛ k'a ko a b'i bolo. I bɛ dugawu d'a kan ka dugawu sɛbɛkɔrɔ kɛ. N'i y'a da i da la, i t'a bɔ i da la f'i k'a bɛɛ min k'a ban. An karamɔgɔ, n'i ye nin kɛ dɔrɔn, i bɛ wari sɔrɔ waati bɛɛ kɔnɔ, a ti yɛlɛma. Ala k'a kɛ nafa ni barika ye. Ala ka waati wɛrɛ jira an na, inshallah.